Oniche oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Baliko kan bi tarata ye février kalo tile 10 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Ami wakati min na fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu b'u seko n'u damayira kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati la wale min bɛ kɛ sababu ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati o ko hukumu de la kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état-major b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko civil tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni dimi juguba donni Banbaci wale ma o la ka d'a kan opération nin senfɛ Banbaci wale maa caman bɔnɛna ani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ. Wakati tɛmɛnenw na bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka caya kosɛbɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni cari k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ye k'o bɛ Ɲɔnɔ région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walima ko min yɛrɛ kɔni Banbaci wale ma k'o bɛna binkani wale kɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o sira ni o jawuli yɛrɛ kɔni wililen Ɲɔnɔ région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Ɲɔnɔ gouverneur ye ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ kunun tɛnɛn février kalo tile 9 san 2026 communiqué min kɔnɔna na gouverneur kɔni bɛ kuma ninnu galon tigɛ ni ka hakilisigi kuma fɔ Ɲɔnɔ sigibaa maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Nigeria jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ dusuma kasi ale ni den yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko siraban kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria nord yan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kano État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni siraban kasara in yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔta ye ka d'a kan siraban kasara in yɛrɛ kɔni na bilan juguyara kosɛbɛ sabula ko maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin na maa caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Nigeria jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bila dusuma kasi kɔnɔna na ka sanga ni lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni u ka jamana fɛnɛ kɔnɔna na Sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 Sénégal gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu ye maa 12 yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara dɔ kunkan ko yɛrɛ kɔni kan ni o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ k'a yiralen don k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u y'a dɔn k'a fɔ ko sirabana b'u la u y'a dabɔ a kama ni ka yɛlɛma maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛ wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya bila danger la min ye Sénégal gendarmerie maaw olu y'a yira k'a fɔ ko ye maa 12 minɛ o sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ye k'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ nin affaire ko in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa 12 minɛnen nin yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko maa 2 yɛrɛ kɔni bɛ o la olu ye mɔgɔ dɔnnenw ye Sénégal jamana kɔnɔna na Volodymyr Zelensky ni ale Ukraine jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ye o ka laɲini yɛrɛ de kɔni Russie ale ni Ukraine dangakari olu ka kɛlɛ ɲani juin kalo yɛrɛ kɔni wagati yɛrɛ kɔni cɛ nka min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ale y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye États-Unis a ye Russie ale ni Ukraine ka négociateur yɛrɛ kɔni wele walasa k'u ka se ka na kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ walasa ɲani juin kalo yɛrɛ kɔni cɛ kɛlɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la dangakari o ko in na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na communiqué la min carila kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali état-major général des armées ale kɔni bɛ laseli kɛ ko don tɛmɛnenw na ko min an ka Mali fintigilakaw ko ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ye nin opération fɛn fɛn kɛ nin région kofɔlen kɔnɔna na opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun cɛla ni sebaya sɔrɔli le Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ko ka sanga ni o ko nin yɛrɛ kɔni sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna u sera ka Banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ci ni faraku kɛlen ni ka ɲɛsin o jɛkulu maa ninnu ma Segu région kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na ko opération nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na faraku fɛn fɛn kɛra faraku nin bɛɛ lajɛlen kɛra tilennenya de kɔnɔna na wa faraku nin yɛrɛ kɔni sera o seyɔrɔw la ko wale
falen yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera k'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ banbaci wale maaw ye u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko wa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka farapu ka teli kosɛbɛ n'u ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni nɔnɔ minɛ wale min b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don jamana lakanani baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tun bɛ ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ de kɔni kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu tun bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ t'u dogo yiri jukɔrɔlaw yɛrɛ kɔni na Segu Ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ye u tora sɛgɛsɛgɛli baaraw la walasa ka se ka cɛntigɛ k'a fɔ ko banbaci wale maaw de don o sɛgɛsɛgɛli baaraw nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ n'a cɛntigɛra k'a fɔ ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni don sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni ka farapu kɛ ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa ninnu ma ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wale maa ninnu olu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan ka binkani wale dɔw yɛrɛ kɔni labɛn wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka Mali fintigilakaw sera ka wa o binkani wale nin yɛrɛ kɔni bali ni farapu kɛlen ye ka ɲɛsin u ma ka sɔrɔ u ma tila u ka binkani wale labɛn ni baaraw la fɔlɔ ko nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na ni o bɛnna sibiri kelen ma février kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka jamana lakɔlɔsili baaraw ye ko yɛrɛ kɔni bolila ji sanfɛlaw ale ni dugumakolow yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to ji sanfɛla yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ banbaci wale maa 10 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni kan minnu tun bɛ kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tun bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛna ba yɛrɛ kɔni tigɛ ka taa badawolo fanfɛla la ni banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fleuve Niger yɛrɛ kɔni kan min ye vecteur aéré ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin u ka kuru in yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni banbaci wale maa minnu tun bɛ kuru in kɔnɔna na olu bɔnɛna u ni na u ka minɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ kuru in kɔnɔna na tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ wale min kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw y'a faamu k'a fɔ k'u ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba de ko opération min yɛrɛ kɔni kɛra dugumakolo yɛrɛ kɔni kan o wagati yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ min an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien ye k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale maa 10 ani kɔ bɔɲako kan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto de sanfɛ ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ o banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ka yala yala moto in yɛrɛ kɔni sanfɛ ni zone kofɔlen kɔnɔna ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu Ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni ni banbaci wale maa nin farapu kɛra ni ka ɲɛsin u ma wale min kɛra sababu ye ni ka u bɔnɛ u ni na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ni farapu min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ma ko farapu nin tɛ farapu gansan ye k'a kɛ kun de walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati komi banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni u ni na kalisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ni cɛsiri ale ni baarakɛ ko ɲuman ye jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa communiqué in kɔnɔna na état major b'a laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ kalisa an ka danaya yɛrɛ kɔni to an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati laban nin yɛrɛ kɔni na a ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ sababu ye ne ka na ni sira ale ni jatigi yɛrɛ kɔni ɲɔnɔ région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni kunu tɛnɛ ye février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni ɲɔnɔ gouverneur ni o ye général de brigade Ali Anaji yɛrɛ kɔni ye min ye ɲɔnɔ gouverneur yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ nin don kofɔlen la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni hakili lasigi ɲɔnɔ gouverneur ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ ɲɔnɔ sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen ye k'u hakilina tigɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kow bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko yɛrɛ de kɔni la a b'a laɲini a ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u kana na da sira ɲɛ kuma nin yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan maa minnu yɛrɛ kɔni b'u kɛ ŋaniya jugu de b'u kɔnɔ u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne kana nin sira nin ni région in kɔnɔna na général de brigade Ali Anaji yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué in kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu wulilen don k'u jɔ walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati k'a b'a laɲini a ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ wa n'u ye maa sugu dɔw ye u sigiyɔrɔ la walima n'u ye maa dɔw ka kokɛtaw yɛrɛ kɔni min ma u ɲɛ minɛ kosɛbɛ k'a laɲini don u fɛ min ye jamana fintigilaka minnu ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni ka suru la u ka boli joona ni ka taa o lase o fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ma teliya la min yɛrɛ kɔni général de brigade Ali Anaji yɛrɛ kɔni ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ nin kumaba nin yɛrɛ de kɔni fɔ a ka kumakuncɛ kuma na a bɛ hakililaji kɛ ko jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka bolo di ɲɔgɔn ma ko yɛrɛ de kɔni ye kɛlɛkɛ bere ɲuman ye walasa lakanabaliya ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔna na ka se ka o maa ninnu ka o wale jugu nin yɛrɛ kɔni si latunu ko bolo di ɲɔgɔn ma ale ni fara ɲɔgɔn kan o dɔrɔn de kɔni ye ni fɛn juguba fila ninnu fura ye wa gouverneur ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a dalen don ɲɔrɔ sigibaa maaw la wa jigi dalen don k'a fɔ ko ni maa nin yɛrɛ kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni
autorité ni ɲɔgɔn cɛla la walasa hakilisigi ale ni basigi min yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔrɔ région kɔnɔna na ka se ka o ko ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen to yen nɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko min ye alerte ye walima ko basigibaliya ko yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔrɔ région kɔnɔna na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ka da ka gouverneur yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko sanga ani wagati min ye fintigilakaw ye olu kɔni bɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na ko wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali fintigilakaw de ka mara kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na. Ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Nigéria jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka Nigéria sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila dusukasi ale ni den yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Nigéria jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gujungu sira yɛrɛ kɔni kan ni nin yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Kano État yɛrɛ de kɔni kɔnɔna ni o ye État min bɛ Nigéria jamana de fɛnɛ kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko nin siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛra Kano État yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni nin yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Nigéria nord yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko siraba kasara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ ko siraba kasara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni sara olu ka ca ni maa 30 yɛrɛ kɔni wa maa caman yɛrɛ de kɔni fɛnɛ joginna Kano gouvernement yɛrɛ kɔni ka porte-parole ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko siraba kasara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko remorque fitinin dɔ ale ni mobilitigi dɔ yɛrɛ de kɔni sera ɲɔgɔn ma ko wa ninnu ka se ɲɔgɔn ma in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko remorque fitinitigi yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ de kɔni kun tɛ ka mobili in yɛrɛ kɔni boli ko ka ɲɛ ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni ka na ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni Kano État gouverneur ni o ye Aba Kabiru Yusuf yɛrɛ kɔni kabini laselilikɛla k'a yira k'a fɔ ko ni siraba kasara jugumanba in yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni juginna k'o dabɔ ni siraba kasara in yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛɛ lajɛlen ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la k'u furakɛ fu ani falaki ko maa minnu yɛrɛ kɔni ka maa ni tora nin ko in na ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni joginna ko min yɛrɛ kɔni ye Nigéria autorité maaw ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka mesure dɔw sigi sen kan walasa ka se ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Aba Kabiru Yusuf ni ale de Kano État gouverneur yɛrɛ kɔni a ka kumaw kɔnɔna na a b'a laɲini bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni fɛ Nigéria jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ poids lourds yɛrɛ kɔni boli k'a b'a laɲini o maa yɛrɛ kɔni fɛ n'u bɛ to ka boli sirabaw yɛrɛ kɔni kan u k'u bolicogo yɛrɛ kɔni dɔn u kana n'a fɔ k'u bɛ boli sugu dɔw yɛrɛ kɔni kɛ sirabaw sanfɛ ni siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin Nigéria jamana kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ni ka Nigéria sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila doli la ka d'a kan maa minnu yɛrɛ kɔni sara k'o ka ca ni maa 30 maa caman yɛrɛ de kɔni fɛnɛ joginnen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ala kunnafoniya la yirala k'a fɔ ko siraba kasaraw yɛrɛ kɔni olu bɛ kɛ kuma caman Nigéria jamana kɔnɔna na ka d'a kan Nigéria jamana kɔnɔna na u ka siraw yɛrɛ kɔni entreteninen tɛ ka ɲɛ wa min yɛrɛ kɔni ye siraba sariyaw yɛrɛ kɔni o tɛ labato kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw fɛ Nigéria ka corps fédéral de la sécurité routière maaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ san 2023 wagati ko san 2023 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko siraba kasara 9,570 de kɛra Nigéria jamana kɔnɔna na ko siraba kasara 9,570 min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ni ka maa 5,421 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni nin siraba kasara kura yɛrɛ kɔni kelen jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ka kan nin wagati in na Nigéria autorité ma olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye jamana kɔnɔdenw olu ka siraba sariyaw yɛrɛ kɔni bato wa u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka musakaw bɔ k'o don u ka jamana siraw yɛrɛ kɔnɔna wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ kɔni bɔ siraba kasaraw yɛrɛ kɔnɔna jamana in kɔnɔna na Sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 Sénégal gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'olu ye maa 12 yɛrɛ kɔni minɛ sɛgɛsɛgɛli baara ko dɔ hukumu kɔnɔna na ni o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jamana kofɔlen kɔnɔna na sida bana bɛ u la k'u y'a dabɔ a kama ka yɛlɛma maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛ wale min bɛ kɛ sababu ye ni u ka u maa ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya bila danger la Sénégal jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛr Masar localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni u bolo la maa 12 yɛrɛ kɔni ka ko bolodara ni maa 12 minnu kan k'u bɛɛ lajɛlen ye Sénégal ka jamana kɔnɔdenw de ye ko ni maa 12 min yɛrɛ kɔni bɛ ka minɛ ko minnu yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kan o de ye ko association des malfaiteurs u cɛ ni cɛ ye ɲɔgɔn kanu kɛ ni o ye fɛn min interdiren don Sénégal jamana kɔnɔna na ko dɔw fɛnɛ bɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni na sida bana yɛrɛ kɔni bɛ u la u y'a dabɔ a kama ni ka yɛlɛma u mɔgɔ ɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni fɛ ni kafoɲɔgɔnya tɛmɛnlen u ɲɔgɔn cɛ la kafoɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma sɔn ka u yɛrɛ protéger wale min bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ ka u mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya bila danger la
Sénégal ka gendarmerie mo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa 12 ninnu minɛnen don ko min yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛ ka accusé ni fɛnjuguba ninnu de la. Sénégal ka gendarmerie mɔgɔw ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko ɲani olu ka nin sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni daminɛ o y'a sɔrɔ dɔ de ye kunnafoniya dɔ lase olu ma kunnafoniya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o tigi y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal jamana kɔnɔna ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko sida bana yɛrɛ kɔni b'a la nka o n'a ta o ta a bɛ k'a dabɔ kama ka kafoɲɔgɔnya tɛmɛ ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la wa o kafoɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni kɔnɔna a t'a yɛrɛ protéger dɔw yɛrɛ de kɔni ye nin information yɛrɛ kɔni di Sénégal ka gendarmerie ma o de kɔfɛ Sénégal ka gendarmerie ma yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka sɛgɛsɛgɛli baara daminɛ ni ko hukumu de la ko kabini nin sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni daminɛna sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna o kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Sénégal ka brigade de recherche maaw ye olu sera ka u bolo da maa fɔlɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka min yɛrɛ kɔni bɛ ka accuser kosɛbɛ u y'u bolo da ale yɛrɛ kɔni ka février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 de bolo dalen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka min ye Sénégal ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ye u taara ni ne dɔgɔtɔrɔso la walasa ka se ka test yɛrɛ kɔni k'a la test min yɛrɛ kɔni kɛra o y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko sida bana bɛ nin maa kofɔlen in na kabini analyse yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko sida bana bɛ nin maa kofɔlen in yɛrɛ kɔni na o kɔfɛ gendarmerie maaw sɔrɔla ka na ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ ku ale la ɲininkaliw kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'ale b'a kalama ka ban k'a fɔ ko sida bana bɛ ale la ko wa ale y'a dabɔ kama ni ka maa 10 bonya kɔ k'a yɛlɛma olu fɛnɛ fɛ ko wa ale y'a yɛlɛma ni maa 10 bonya kɔ min yɛrɛ kɔni fɛ k'ale ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dɔn groupe WhatsApp dɔw de sanfɛ ko ni cɛ kofɔlen min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale y'a dabɔ kama ni ka bana in yɛrɛ kɔni ma yɛlɛma maa 10 yɛrɛ kɔni fɛ o don kelen yɛrɛ kɔni na Sénégal ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni taara o maa 10 yɛrɛ kɔni na u ye maa 2 bonya kɔ yɛrɛ kɔni wele maa 2 minnu yɛrɛ kɔni ni kanuɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛla la o maa 2 minnu yɛrɛ kɔni wele o don kofɔlen na olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don k'olu fɛnɛ tun b'a kalama k'a fɔ ko sida bana bɛ olu la wa y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'olu b'a dɔn ko nin bana kofɔlen b'olu la mais o n'a ta o ta olu continuera ni ka kafoɲɔgɔnya tɛmɛ u ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la kafoɲɔgɔnya min fɛnɛ kɔnɔna na olu fɛnɛ tun tɛ ka u yɛrɛ protéger o y'a yira k'a fɔ k'olu tun bɛ ka o kafoɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu maa nin bɛɛ lajɛlen ye cɛw de ye kabini gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ye ni kunnafoniya ninnu sɔrɔ u continuera sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa 5 wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka février kalo tile 5 tɛmɛnen san 2026 ko dugusajɛ ni o bɛnna février kalo tile 6 ma san 2026 u sera ka u bolo da maa 4 wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan ni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan yirala k'a fɔ ko bakurubaya la bolo dara maa 12 yɛrɛ de kɔni kan ni affaire ko in kɔnɔna na ni maa 12 minnu yɛrɛ kɔni nana Sénégal gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni fɛ u taara sida test yɛrɛ kɔni k'a la sida test min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 12 nin yɛrɛ kɔni na maa 6 bɛ yen nɔ sida bana yira olu bɛɛ lajɛlen na maa 2 bɛ yen nɔ olu b'u ka jaabi makɔnɔ halisa maa 4 tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ a yirala k'a fɔ ko sida bana yɛrɛ kɔni tɛ olu la maa 12 minnu yɛrɛ kɔni nana Sénégal gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni fɛ olu de ye Cham ale si bɛ san 20 na a yirala k'a fɔ ko électricien don Kamara ale si bɛ san 37 la a yirala k'a fɔ ko feerekɛla don Jalo ale si bɛ san 40 na finikalala de don Balde ale si bɛ san 28 na a yirala k'a fɔ ko agent administratif don Ning ale si bɛ san 25 la école don Ba ale si bɛ san 22 yɛrɛ kɔni na feerekɛla don Ka ale si bɛ san 20 yɛrɛ kɔni na école don Fay ale si bɛ san 30 yɛrɛ kɔni na ale ye feerekɛla ye Dieng ale si bɛ san 29 la ale ye brancardier de Dramé ale si bɛ san 43 yɛrɛ kɔni na ale ye dɔnkilidala ye Dieng ale si bɛ san 38 yɛrɛ kɔni na ale bɛ baara kɛ banque de kɔnɔna na Jalo ale si bɛ san 43 yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ k'ale bɛ baara kɛ téléso yɛrɛ kɔnɔna na ni maa 12 ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ Sénégal autorité maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal ka gendarmerie maaw kɔni y'a perepere k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu bɛna na continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'o y'a sɔrɔ nin ko in ye réseau yɛrɛ de kɔni ko maa wɛrɛw b'a la bana in bɛ mun na o bɛ ka dabɔ kama ka yɛlɛma maa wɛrɛw fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o maa nin yɛrɛ kɔni kan ale ni maa 12 minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛlen bɛ u bolo min yɛrɛ kɔni jɔda kɛra min ye nin baara in yɛrɛ kɔnɔ ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen dɔn walasa u ni ɲankili min ka kan u ka se ka da u ka don n'a nataw la Juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Volodymyr Zelensky ni ale de Ukraine jamana ɲɛmɛ ale kɔni y'a lase kunnafonidila dɔw ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni kɛlɛ bɛ Russie ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la yanni juin kalo yɛrɛ kɔni cɛ danga a kari o kun yɛrɛ kɔni na ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min États-Unis ale ye laɲini kɛ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Russie ale ni Ukraine u bɛɛ lajɛlen k'u ka négociateur bila ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni
ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛbanko hukumu na. Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni États-Unis ma u ka Russie ale ni Ukraine ka négociateur yɛrɛ kɔni wele ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛbanko la. Wa Ukraine jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka ni ɲɔgɔn ye kura in yɛrɛ kɔnɔna min nana kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna États-Unis jamana kɔnɔna na ko olu Ukraine kɔni u ka yamaruya di k'a fɔ k'u bɛ taga. Wa min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ale b'a perepere k'a fɔ ko ni États-Unis ni Russie yɛrɛ kɔni taara bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la k'a sɔrɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ma ye o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kuma fɔ yɔrɔ la ko min ye Ukraine ale tɛ sɔn o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni ma ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan minnu yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine ka dugukolo ko yɛrɛ kɔni kan ko Russie ale ni États-Unis tɛ se k'a fɔ k'u bɛ taa kuma o ko la k'a sɔrɔ Ukraine yɛrɛ kɔni t'o la. A la k'a fɔ ko Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni na ko ni Ukraine dugukolo ta 100 sara la ko 20 bonya kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ Russie yɛrɛ de kɔni ka mara kɔnɔna na. Wa min yɛrɛ kɔni Russie ale bɛ ka pression kɛ Ukraine kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Donetsk region yɛrɛ kɔni ni nin ye region ye Ukraine jamana kɔnɔna na n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi region yɛrɛ kɔni fan dɔ bɛ Russie bolo Russie bɛ ka wajibiya ko min yɛrɛ kɔni Ukraine k'a ka o region in bɛɛ lajɛlen di ale ma. Wa Russie maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sigikafɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ni Ukraine yɛrɛ kɔni ma se ka ɲa Donetsk region dili ko la Russie yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni olu Russie olu bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka region kofɔlen minɛ ko wajibi yɛrɛ kɔni na region in bɛ di olu ma de. Wa min yɛrɛ kɔni Russie ye kɛlɛbanko yɛrɛ kɔni na ale bɛ ka wajibiya ko min yɛrɛ kɔni ye Ukraine ye k'a ka kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ Donetsk region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o fan dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine bolo ko min ye Ukraine k'a ka o kɛlɛkɛcɛ nin bɛɛ lajɛlen bɔ yen nɔ. Nka min yɛrɛ kɔni olu Ukraine olu y'a yira k'a fɔ ko u tɛ se ka u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na ko ka Donetsk region yɛrɛ kɔni di Russie ma ka d'a kan ko n'u ye yɛrɛ kɔni ye Donetsk region yɛrɛ kɔni di Russie ma ko bɛna na Russie yɛrɛ kɔni encourager a ka kɛlɛko in na de. Min yɛrɛ kɔni Ukraine ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tɛna na se ka Russie yɛrɛ kɔni bali don n'a nataw la ka binkani wale wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma. Wa Ukraine yɛrɛ kɔni ye proposition min kɛ o de ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni dan bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ min bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo ko bɛɛ lajɛlen ka to yen nɔ u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ nka min yɛrɛ kɔni Russie ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛ sɔn o ko in ma cogoya si la. Min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu bɛ ka laɲini min kɛ o de ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dugukolo minnu yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo ka Donetsk region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Ukraine ka maaw yɛrɛ kɔni k'u ka o dugukolo nin yɛrɛ kɔni fara zone économique libre kan. O la ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛra zone économique libre yɛrɛ kɔni Russie yo Ukraine yo olu si yɛrɛ kɔni tɛ se k'u ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bila ka taa yɔrɔ in na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ to ten tɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni tɛna di maa si yɛrɛ kɔni ma o la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye Russie ale ni Ukraine ka négociateur yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ États-Unis jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Miami walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛbanko in na. Min kɔni ye États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini o de ye ko ɲani juin kalo yɛrɛ kɔni cɛ dankari jamana fila ninnu ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'a kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.